Voilà. Oh, merci. Ouais, il a ça. T'as chez Itaï? Ni turu ka sɔrɔ ka taa se pour ne bɛ so kɔnɔ. I ka muso de nana kumaw fɔ ɲɛna wala o de yɛrɛ n walawala dɔɔnin san. O ka ɲi. Mun de t'a nɔfɛ ka na a kana dɔɔnin baro tuguni. Mun bɛ hakili ka na. Ayi a taara k'a bɛ taa changer yɛrɛ ko fo wulada in na k'an ka taa jardin la k'an ka taa munumunu. Non i ye fura min san. Jeli a ka ɲi kojugu. Walayi n y'a ta n kunkolo lafiya yɛrɛ de. N'an to an ka dugu la. N'an kun ye sɛnɛ kɛ. N'an sɛgɛnna. An b'a kunu. Dutigiw fana ye sari u bɛ sari sama. Ayi wula fɛ an bɛ se ka taa den 5 den 6 an t'a daji k'a d'u ma dɛ an b'u da waga dɔrɔn k'a bila o da dugu bɛ jɛ k'a sɔrɔ ayi u bɛɛ kɛra gije. Gɔbɔn ni k'i ma i ka dɔ b'i ka nin kuma nin na i mɔgɔ bɛ taa fura min di hadamaden ma a bɛ t'o den 5 di misi ma cogo di. Ayi misi ni mɔgɔ tɛ kelen sa ko misi ka bon mɔgɔ fasalen don. E ka kaɲi n y'a faamu en tout cas kɔni i ka fura ka ɲi n kɔni m'o f'i ɲɛna a ko n'a ɲɛna ma yɛrɛ de an y'i reposer. A bɛ taa yan fɛ. Nin tɛ koyi a ka bon ni nin ye. A yɛrɛ nin yɛrɛ jɛnɛ de don. Anwar. Moi ni ce. Para ça va. Ça va. A kɛra cogo di. A y'a ma kɛ cogo. Jɛnɛ a ma kɛ cogo la e nana mun na ou bi fana e tɛmɛtɔ kun don da. Ayi foyi komi mun voyagera donc n nana n ko n bɛna bɔ i la an bɛ se ka baro dɔ kɛ. Ne yɛrɛ mago kun bɛ i la o bulɔkɔ ma o sɛ t'a na dɛ. Kan foyi tɛ walayi. I b'a kan. Oui ça va. Cɛ o don ko dɔ kɛra ne ma nin faamuya dɛ. Jugu. Voilà ne ko e ka telimantigi ka ko bɛ cogo di. Telimantigi jumɛn petit ni kɛ Madu. An yɛrɛ ka nin bɛɛ kuma dabila ne na kun tɛ Maruko kuma i yɛrɛ ka Asigo kuma in sisan. Asi kɛ. Asigo jumɛn. I ka Asigo kɛ. Jɔn de y'o kuma ɲɛfɛ. Ne kɔni b'a kalama ko de bɛ dugu ya Bamakɔ bi yan ko tɛ dugu Bamakɔ. Ayi ko bɛ dugu dɛ. Bɛɛ fɔra ne ɲɛna. Accident min kɛra kunu surɔ yɛrɛ e bɛna o kuma fɔ ne ɲɛna k'o kɛra ɲɛna. O fɔra ne ɲɛna dɛ. O fɔra e ɲɛna. A fɔra k'i yɛrɛ woro bɛ bɔ Asi nɔfɛ sisan. Donc n y'a faamuya sisan Jɛnɛ e bɛ yala ne nɔfɛ ka ne ka ko ɲini k'o dɔn ou bien e bɛ ne nafigiya de sisan. Wa ne tɛ yala i nɔfɛ de. A bɛ fɔ ne ɲɛna de. Jɔn de b'o fɔ e ye. Masumalen de bɛ wuli ka fɔ ne ɲɛna de. Jɔn b'a fɔ ne ɲɛna o tuma e tɛ yan dɔn de Bamakɔ dɔn de. A bɛ basi foyi t'a la. Basi kɔni b'a la. A dalen tɛ le koma na ye. Kara Ala yɛrɛ de ye nin kɛ walayi bi dɛ. T'a la dɛ. Ala ye nin kɛ cogo di. Ala de ye nin kɛ walasa e ni ne bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma cogoya min na. Mais Jɛnɛ ne muso bɛ ka kuma ye. Suba ka kuma ma yɔrɔ. Muso mɔgɔw bina muso ka dalen don dɔgɔtɔrɔso la a bɛ koma la i b'a la ko Ala yɛrɛ de y'o kɛ ko pour que e ni ne ka se ka segin ɲɔgɔn ma Jɛnɛ. O yɛrɛ de ɲa. Fɛn ma diya ne ye k'a bɔ. Alahu akubar. Jɛnɛ i bɛ se ka wuli ka taa so wa. C'est n'i y'a wuli ka taa so. O de la kuma si e ni ne tɛ bɛn baro la o bɛɛ la i tɛ n to yen. I ni Ala cɛ hadamaden yɛrɛ bɛ nin fɔ wa k'e mɔgɔ ɲɔgɔn k'o dalen don kuma la k'o ɲɛna. A ɲana dɛ ne bɛ taa n ta ka na. Jumɛn de bɛ nin kunkolo la. Jɛnɛ kunkolo ma ye. A sɛgɛnna baro la. Ayi ne ni Jɛnɛ tɛ se ka mɛn baro la o. E kuma si an tɛ bɛn. Ko Asi ye accident kɛ k'o ɲɛna e b'a dɔn a bɛ ka min fɔ ko Ala de y'o latigɛ ko pour que k'ale ne bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma. E y'a fɔ fɛn fila dira ɲɔgɔn ma i ma kangari sɛbɛkɔrɔda ye n'a cɛ sera don o don wala e m'a faga o don ne b'a furu kuku la k'a faga yan e ma kangari da yan. Ne kangari da n kuma n'a fɛ. Te bɛ min. Te bɛ ka kalaya.
Gobo ye terminal bɛɛ la dɔ ko te bɛ ka kala. A bɛ ka kalaya sa. Muso telejugu in dɛ a bɛna to yen na dɔrɔn ka daji kan ka terminal na o de la ne y'a labɛn. E t'u dɔn ne bɛ tile kɛ yan ne bɛ ninnu. N'a mɔna i b'a jan sanfɛ ne bɛ taa changer parce que m'a dɔn maa min ta bɛ na a tɛmɛ bilen k'a bɛ taa changer ka na. No, ne yɛrɛ kɔnɔ nin ko in bɛ ka nɔgɔya ka taa de toujours nin ko de bɛ ka gɛlɛya ka taa ne bolo a si accident kɛ a si ta bɔra la donc ko bɛna nɔgɔya a tɔ bɛ to mami ta ta ye n ko o ka fisa ja o yɛrɛ n'an ka tɔ bɛɛ de la ne yɛrɛ ka ko tɔ bɛɛ de bɛ ka goya kara yɛrɛ ka taa ka na. No, ne yɛrɛ n t'a dɔn n yɛrɛ kan ka min yɛrɛ kɛ yɛrɛ et pourtant a ka vocal dɔ bɛ ne kun yan est ce que ne tɛ baara kɛ n'o ye komi kuma o kuma a bɛ ka na bagan ne ma ka ne tɔɔrɔ ko parce que ko ne ni kara bɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ a don ta a bɔ ta kuma caman caman ne taara kuma dɔw fɔ Zayiru ye pour que ka nin Zayiru bila ɲɔgɔn na tan kan ka min kɛ n b'a dɔn vocal in est ce que ne tɛ vocal in ci kara ma. Non, est-ce que ne vocal in ci karama ni n ka numéro in ye o t'a tɔ juguya non ayi jɔ n ka pisi kura in n bɛ vocal in ɲini n bɛ n ka pisi kura min n b'a ci o pisi kan o la a tɛna dɔw la n b'o pisi n b'o kari k'o fili n'i ye kara yɛrɛ minɛ a la siɲɛ kelen an bɛna a tɔ fana vocal in kɔ tɛ n jɔ n k'a ɲini k'a ci. Ni fɔlɔ n kasira n Zayiru binna ne kan n ko i ma diya ne yɛrɛ n'a ye dilan ɲini fɛn fɛn ne ma sɔn n'a ye ne jagosa de n'a wulila ka dɔw bɛɛ sɔrɔ a nimisa la jɛnɛ kana kara wele wa ni kara y'i wele fana kana k'a ne tɛna wele kana n'a kɛ wa n b'a dɔn ni Zayiru filɛ ne kɛ a soni ka jan dɛ n'a nana k'ala a bɛ gɛrɛgɛrɛ i la ou bien k'i yɔrɔ ɲini ka taa baro banbali ninnu ni fɛngɛ ninnu na kana na sɔn dɛ a to tan sa jɛnɛ fara an kan walayi bi an bɛ nin ko in kɛ f'an ka ninnu fara de o kɔni tɛ se ka to tan tɔ o de don kara ye min kɛlɛ i k'i miiri o la dɔrɔn ne ma ɲinɛ kara ye ka fili bari an bɛ taa ne ma ɲinɛ walayi baara sigi ko ne ye kuma ɲɛfɔ an ɲɛna de a fana k'i yɛrɛ k'i n'a fɔ a bɛna sa yɛrɛ fɛ n'i ma foyi y'a la fɔlɔ a b'o de kɛ koyi nin ko daminɛ bali daminɛ kɛ kɔsɔrɔ a bɛ ko wɛrɛ la ni kana na n'a y'i wele kana ta dɛ parce que n b'a dɔn a bɛna fɔ k'a b'i wele a b'i wele n'a y'i wele kɛ kana n'a ta ou bien i yɛrɛ kana wele yɛrɛ a kara bɛ yɔrɔ yen yɔrɔ bila an bɛ nin ko in to tan tɔ de o kɔni fara de fiɲɛ cɛnni n'Ala sɔnna ma o kɔni o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye weleli kɔni ne t'a wele o ma ta wale kana wele dɛ ni fɛn fɛn bɛ yen nɔ ne wele wele jɛnɛ n'o de f'i ɲɛna sa nin ko in na walayi ne b'i kunna wolo ne bɛ ni kɛlɛ kɛ de f'i ka nimisi wasa sɔrɔ a ko la parce que ninnu u fila de hakili la k'olu de ka kɛwu olu de bɛ se ka dimi don mɔgɔw la mɔgɔ tɛ se ka dimi don est ce que ninnu y'a faamuya m'a faamu walayi m'a faamu jɛnɛ o de kun n'a y'i wele kana ta dɛ ni kara y'i wele dɔrɔn i bɛ n wele k'a ɲɛfɔ n ɲɛna n y'a faamu mais n bɛna bɔ ni système yɛrɛ ye n bɛna dɔw wɛrɛw baratu ɲɔgɔn na kara ko ne ma k'ale bɛna mɔgɔ bila Zayiru la k'u b'a ci k'a faga n ko kara kana na sɔn k'o kɛ Zayiru la sa i ni Zayiru ka teriya banni man di ne ye o t'an ka ba wololen fila min na a t'a dɔn n'u fila bɛ sara bi a ka di ye n'Ala sara ma n'an taara ni nin ye nka jɛnɛ an bɛna fɛn bɛɛ fo janfa e mamita tini janfa sa e kɔni ma janfa t'a la dɛ sa mamita ayiwa fɔlɔ ta o tun ye fili ni yɛrɛ n'Ala sɔnna ma ni kelen in tɛ yan an b'a ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna k'an bɛn o la jɛnɛ awɔ k'an mɛn an b'a ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna ma fa bɛ yen nɔ n y'a kumakan bɛ ta n'Ala sɔnna ma n bɛ taa ni ye kara la si ala ni n ko tɛ ni kara in lamɛn bi ne den dusuma de don
ou bien ni den 12 ans tɛ o fana bɛ dɔn ni vocal in lamɛnni la. Babli na Babli ma fari la folo de Babli muso nana Babli ngo muso nana o le be sunoko la Babli muso jumɛn nale mun nana muso min ka ko di ma ke fie parfait ngata kala ko ma dante kada ma o ne ma fara ɲɔgɔn na wa ne ma fie ne ma ta sɔrɔ ya Babli ma ta sɔrɔ ye o kuma na fɛ jumɛn bɔla a kɔrɔ Babli ni tɛgɛ di mɔgɔ wɛrɛ de ma o la ni tɛgɛ di mɔgɔ wɛrɛ de ma ni tɛgɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma i tɛ wuli ka wuli muso nɔfɛ ne yɛrɛ t'a dɔn n'o sɔrɔ o kɛra cogo dɔ la o bɛ ka kɛ cogo dɔ la ne yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ne ma dara n'o ye mɔgɔ kɛnɛma ye kosɛbɛ ni tɛgɛ di muso min ma na t'a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ kɛnɛma lo walima ni mɔgɔ hakilima tɛ Babli a siga bɛ na dɛ Babli o don o y'i gɛrɛsɛgɛ de dɛ Babli k'i ka fɛn kɛ tɛgɛ la ka taa di jɛnɛ ma i b'a la ne n'o f'i ɲɛna fɛn nin tɛ kɛ ko fila kɛla mɔgɔ tɛgɛ la kɛ ko kelen min mana k'i tɛgɛ la i bɛn'i tɛgɛ di min alo mana k'i kɔrɔmuso de ni ala ni kira cɛ i n'o gɛrɛsɛgɛ le ɲɔgɔn bolo i nin tɔgɔ di min ma nin na t'a fɛ ko mɔgɔ hakilima tɛ ko fatɔ la de fatɔ gɛrɛsɛgɛ ka di dɛ Babli kuma ɲɛnama fɔ ye sa Babli n ko fatɔ gɛrɛsɛgɛ ka di nin tulu nin mana fara o kan ni ala ni i tɛ wuli ka wuli muso nɔfɛ Babli ni mana tun la ni min si kɛ fantanya la i ka fɔ ma ko tu fantanya b'i faga ko b'i faga moto ni ala ni moto tasini in kɔfɛ fatɔ laloma nɔfɛ ne le k'a fɔ k'i tɛgɛ d'a ma ele nan t'i tɛgɛ d'a ma Babli solution ɲini bɛ nin Babli ne b'a dɔn e ma dɛsɛ halisa ka jumɛn ɲini solution dɔ ɲini Babli i n'i da lamaga ni ala ni kira cɛ i na tɛ fɛn fɔ i da fini i na taa kuru dun a tɛ ne bolo dɛ solution kelen min tun ye n bolo n n'o di i ma ni nin to o la ka ti i gɛrɛsɛgɛ bɛn ko fatɔ e na t'a fɔ ko fatɔ muso ta de a ne hakili dɔrɔn de tɛ ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ muso la don Babli ko bɛ ban muso ko kulonkɛ an cɛ dama an ka kulonkɛ ɲɔgɔn na Babli i n'i kɛ dɔnni bɛ ni b'i ci i faga Babli y'a min i kɛ kilisi ka di i da mɔsɔn yɔrɔ sɔrɔ Babli i ko di n'i bɛ fɛɛrɛ ɲini sinon ne fana tɛ bɔ yan f'i ka ko dɔ kɛ sinon ni y'i minɛ ni m'i kan ci kogo la i kɛ tigɛ na o kuma mun ne kɛra e sigi kun de tɛ yan Babli o kuma kamana i ye fɛn ye Babli m'i faga Babli i mini bolo bɔ ni me tumu bi i y'a min kɛ wari minɛ kilisi da ka di i da muso yɔrɔ sɔrɔ Babli ni sanpere ka ni bolokuru fili i mini bolokuru fili ni ma bloqué ka jɔ kulu e b'a lajɔ cogo i ka ni bolokuru ni sanpere a fili e k'i bolokuru m'i faga Babli i bolokuru fili ka d'aw ma a fili e ka fili sa a fili i bolo fili a fili solution ɲini Babli k'i bolo solution dɔ ɲini ko la ka jumɛn ɲini fɛn ko Babli n'an se kɛ a n'a zume a solution tɛ n bolo Babli fɛn ɲini ko la ko t'a rɔ bafinma ko t'a rɔ ni ala ni kira n'i bɛ wuli ka wuli fatamuso ni ma wuli ka wa nin nɔfɛ ni ala ni kira tɛ ni cɛ min mana bɛn a gɛrɛsɛgɛ bɛ to kunna e dun a bɛ to k'i wele k'i bila u ka ciw la i tɛ foyi ɲɛ i tɛ poro ɲɛ i tɛ poropara poro ɲɛ min mana poro ka d'i ma o fana bɛ tila e la e tɛ kɛ fɛn di walahi e tɛ kɛ fɛn di Babli sabali ne n'an se kɛ o sabali halisa ne kɔni n'an se kɛ n se dan ne nin n tɛ tɛmɛna nin kan Babli ko min ye tɛ ne dɔn ne bɛna n yɛrɛ jira i la cɛw bɛ ne bolo dugu kɔnɔ n'olu y'i tɛgɛ da i kan ni m'i ci k'i faga kɛ tigɛ na Babli i ni sanpɛrɛn ka ne ci ka ne faga Babli ne ye deli ka ko bɛ kɛ Babli sɔnna e bɛ sɔn ka ne faga u b'i ci fo k'i faga n'ala ne fagali bɛ mun ɲɛ i ye a bɛ mun ɲɛ i lɔ kamalen taa i ka wa muso nɔfɛ ka na an bɛ fɛn dɔ bɛ yen an b'o kɛ n'an y'o kɛ a b'a bila i ko cogo di taa i ka wa nɔfɛ ka na n'a di ka taa muso jumɛn nɔfɛ ka na e n'i tɛgɛ di dɔ ma ne ye tɛgɛ di fatamuso ye ne ma e t'a yɔrɔ la wa n kan ka yɔrɔ dɔn parce que n ye tɛgɛ d'a ma yɔrɔ min a bɛ kɛ yen nɔ fatɔ fɛnɛ filɛ nin ye fatɔ tɛ to la yɔrɔ kelen dɛ e jɔ a fɔ fatɔ tɛ to la yɔrɔ i fɛnɛ b'i yɛrɛ kɛ fatɔ de i fɛnɛ bɛ yala le daminɛ duguba kɔnɔ la n b'a kɔnɔ n bɛ taa so n bɛ bɔ n bɛ t'u ka yɔrɔ lajɛ ok ka segin ni ɲuman ni
nin fɛnɛ kabalenkɔrɔba fakolen di i ni sanperen ka fɛn kɛ k'a di i ma koɲuman nin fɛn in ka ɲi ɲa min ma ni ala n'i b'a dɔn i tɛ tolonkaw la i bɛ to i yɛrɛ ma i yɛrɛ ni lagalakatɔ tɛ ni daji bɔn tɛ ni ala na kira tɛ mɔgɔ min kunkolo ka ɲi ni mɔgɔ min kunkolo ma ɲi i t'o lɔn ka bɔ ɲɔgɔn na i bɛ ala minɛ ka t'i tɛgɛ di fatɔ ma han n tɛ fatɔ ye ni lagalakatɔ ye ni nin tugura i kɔ kana yɛrɛ ba kɛtɔ ka nin sama ne t'a dɔn i bɛna min fɔ nin ɲɛna k'i bɛ nin nɛgɛnɛgɛ ka na ni nin ne fɛ yan nɔ fatɔ o jarabilen e la ala ni kira n yɛrɛ ɲɛ bɛ kaba nin na ɲami ma ni a finen dɛ ɛse n tɛ n kun ma don n ka fɛn kɔnɔ n tɛ nin ɲami ma ni tan a yɛrɛ bɛ répondre de kan waati jumɛn de a tɛ ka sɔrɔ Maru sɔrɔli kuma dɔ la ma baara ye sa fɔ cogo min na nin ma nɔgɔn dɛ nin ko yan ne don ne dun tɛ so la yan nɔ nin ye kare dɔrɔn de ka taa so foyi tɛ yan yɔrɔ la n bɛ nin faamu dɛ a dun fɔra ne ma nin nin bɛ ɲɔgɔn ye ko bɛ gɛlɛya fo ka se a dan na est-ce que n tɛ taa munumunu ka na n tɛ taa munumunu ka na sinon I jɔrɛ jɛnɛba kan appelle on est jɛnɛba appelle le il dit appelle l'absence allô allo Maru bene blage ma ko ne na Maru wula be ngana salte ite kana Maru a tele kana ne sigile mi ge ma ko ne bi ge doroni ma ko na sa ne bina boka tan chilali ibe dala ok menali nya fam menali awo itele aban mo menali sa mena sansan yoro ma jawa yoro awo nya fam Assalamu alaikum rahmatullah. Aisha.
Fawa ngana. La ilaha illallah. E ayana ke fane banin. O ne be selila. Anabi ni jone koro wala sa e kale to eto e no samako. Aisha. Sisa ibado mina. Ida ube ki kam don cheka bonga so. Ikrobena. Ni Ida. La ilaha illallah. Allah. Isigaka ne de côté ibe chongi ni mangame isga ijo akibugo aneni amso ko ne de sunguru bai ifani bare sunguru ali shina afama ifani bade sunguru bai wo mulbala dam ne toy imado ete malo wa foka taminke bita ko bitanye ali ni ye ka surun tiala imirite mina obe boala nata bita nata su nere jailao na ma be ma tayorom kadi anga inyaji chani banaga Anula. Inshallah. Maru mune be. Mugara jene. Donc ne de kan atuka e wele ne kan na ne ga wardi ne ma ne be wele te na ne ga wardi ne ma yere ma. Ila ware ra tena mugi. Ko jume? Ni ne bodo jiro ni. Ai sisa woni kuma na ri. Ne ga wazuru te e bolo kana ne be ni jone da la ko fone na check ser yere nye fo wan ne pere sele ne rugu ne kan ata chiwere de la mare ma kuma sa ne ga wazuru te e hu maru ne ga chiga chambi afa me be ma ko vacances no e bi parce que det ne be deta ibeta yala ne be chiwo chila ne be tanga chi bege bi ke bo ko be yala ne bi o jele nure essence tena essence ti ne essence bana yorom na ibe essence ti be moto kolongolo ni nyi ameta ne nklala ka moto kolongolo ni aw kumare sisa donc ibe ta yala ne bi ne be chiwo chila ibe ta yala ne o chila bi ne be tanga chige kana o ye bi ban ko be yala de bi ni essence bana tna kolongolo en jonga kolongolo yere bilama e ba kolongolo ni ne de ko jume bilama gili wa woche do itara na ko firu begi kuna maru ya maru chere la igara che sisa e fu be do fone ma yere maru o che jala ka gelane la re cheji la ro sa ne ala do comme ji ala do igana nga moto joy be jiga nega waduru te bulu ibe bi bamako hon ibe bi de yala la ne yambi e gote ama bonyo wana yela ngata na ngata oro jama kuno re iba ro nya fi sense dem oi ti cinema e ga ne ta dorana da iga mutu kulundi
moto ɲɔgɔn tɛ dɛ moto bɛ 5000 la de y'o sɛnɛ tile tile. Salut la famille, votre artiste comédien Kara Design. Donc bi mega boka fayena ako série kuma bawe série min kono no e janfay a be bla mardi au mardi à ma chaîne YouTube sans fait no e Kara Design officiel. Alors na nyina de a abonné ako cloche activé. Barça ni cloche activé ni vidéo bla la a be se e follow de kuna. O temenen ko fe amanga numéro de téléphone bla parce que bébé film le ni hakina tari. Ni fin be no no be fe ka conseil dama be fe ka ladilikan dama mi be fe hakina ta fo. Numéro de téléphone in flene ame solo la abe woleli gala. O temenen fana ko fe menu be fe wa produit publicité ke an wa produit sponsorisé. Il en faut par exemple boutique bi bolo, minami bolo, e be fe anga do anga vidéo là. Il y a pas de souci. Donc il be woleli ga numéro na. Numéro mi reflète duguma nyanga numéro principal. Donc abe se ka woleli go numéro sans fait.